ne bɛ deli e ka hinɛ u la fɛn ka mun sɔrɔ e ye masa ye masa min bɛ hinɛ ne bɛ deli fɛn ka mun sɔrɔ Tifo Saya sera kolola saya mase togola Ni saya mase togola Nekati janisa Mama La vie est comme une scène de théâtre où chacun vient jouer son rôle. Typhoon officiel ici. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Kaousou et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. E bɛ se ka yɛlɛmɛ don naramu ka ko na cogo min an n'a sɔrɔ a bɛ sa ala kana faga a sama ka na n'a ye ne ka n dalakan f'a ye n b'i deli naramu sama ka na di ala n b'i deli I k'o kɛ ne ye wa n b'a dɔn e b'o kɛ ne ye nse sama Amina ala bɛ dugawu minɛ Fanta i segi classe bolo I ni segi bɔ min fɛn min ne yɛrɛ kabi ka ne na ne ma ni segi ɲɔgɔnna ye yan nin bɛ yan koyi ni tɛ sɔrɔla yan koyi ni segi ninnu bɛ sɔrɔ kɔkana ni kɔkanaw de la I b'a dɔn kɛ nin bɛ yan nin caman bɛ yan nin couleur sugu bɛɛ nin bɛ min bolo wallahi minɛ classe de b'a ka bitiki kɔnɔna na I tɛ nin yɔrɔ fɔ ɲɛna an ka taa dɔ ɲini nin na a filɛ Jikɔrɔni Asayi kɔnɔ kura awɔ a bɛ kura ka bitiki de la Asayi kɔnɔna na wallahi ko ɲɛ b'a la ko Maramu ko dusukasi de filɛ na nin san n tɛ se ka n da don ale ka ko la k'a walawala parce que filɛ yɔrɔ min dusukasi min bɛ na n yɛrɛ de b'a dɔn I kelen de dusukasilen don wa wallahi n'o tɛ yan a bɛ kɛ cogo di an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲuman na hɛrɛ ni baden na I bɛ tila k'a ka numéro n bɛ tila ka numéro d'i ma o bɛ diya n ye dɛ n'o tɛ a ka prix ka nɔgɔn n ɲɛ b'a la kɛ ko mɔgɔw mana ye ne fana Assalamualaikum. ni fiɲɛ bɔra min ni ne den nalen ye est-ce que gaso yɛrɛ de gaso den nalen ye ala ni fiɲɛ bɔra min ni fiɲɛ dun bara ni fiɲɛ dun filɛ fiɲɛ dun Apa no? wallahi gabu ne kun ko waritigi tɛ datugu gabu Maram tu. Maramu ne den Mama. Allah ne ba. Kan sini. Isi ga ni ɲɔgɔn cɛ Vraiment. Mbau buni au ko. ni ne den nalen koyi Wallahi mama abu ya no. alhamdulillah ni taara ne koyi Wallahi. Fanta alhamdulillah ne bɛ mun fɔ ala ne den sugu ye ne t'a dɔn ka waritigi minɛ k'a datugu ma ɲɔgɔn ye ne ma ni ɲɔgɔn ye k'an bila yɔli la ka di fara di a kun b'o di Mais ne yɛrɛ bɛ ka ɲininka a ye ne jaabi fɔlɔ kɛ ne b'a dɔn an bɛɛ nisɔndiyalen don mais muso don Mariam a bɛ min a bɛ se ka na a wele Mariam wele ka na ko n nana a yafa ma ne yɛrɛ man kɛ ci o i jɔ Mariam ne den Mariam tɛ a bɔra Mariam taara min a yɛrɛ kamana gannen de b'u la n dɔgɔnin a taara u ka village la a taara ala deli la ala deli
Atara ala de. Ah, pour que ne ka bila. Pour que se ka bila to Ah non, okay, c'est vrai. Almami ana almami ba do atara semana almami de fe no ba do. U bena ala delu ke bisir la no. Ewo pasana ala. Ko jugubani. Ibo khamdo. Ko jugubani. Fe su bebe ko jugu min tiela de. Maram ye ko fale keta ko kata ni fale. Fanda tisaka kuma. Fanta de be yoro do ne taro do Jojo flo. Angala de la koya. Awo. Were. Atara ala delile pour que se ka bila to ko mina. On be kamana gane. Ni afaga kana. On be be ni kamana gane labi. Ijo awa sebedla. Mais mama so no chudi. Ni muso kata semana la de la kola. Awere badu ko. Aisa mama kanu do me kun badu ko mo shi mata no ki nyana ma bora ko ni. Ni afa. No. Awu bisika to chudi. Awu bisika ni muso to no chudi kaka la de la kola. Na urdi la ni afa ka ko be ke na urdi. Awone ne ko ni se ko kere ne de. Mo maram kanata. Kamye ma wolo ni be yoro ndo. Maram ta. Muso efresona kata. Ni ma so ni afa ka dese urdi de flamolo bika urdi ke pour ka bi na tuku. Bo urdi la ni ala maram ma so na maram ko fa ka ta ni fale ni. Avec tout dit non atena ma e kon mado katena non promise kon mado ko ni ma feshi mata ni la dala ko ina semana la dala ko ni ma feshi mata oblere bala matel ka ke mama ne to kalama o ne tumbo kalama ne tumengula la teta ne ya ta kalama ko beke wallahi ni ma feshi mata ni ko ina ki ni maski kene masigina make au so na maram gata no ima kunta kalama ko o be bala fanta e fene mo fone ne tu nyo fone nyana ne tu mengula la kunteta ni msembe fo maso akuma maso maram nya ne dara ko ni bebe ko ne muso tale de ne muso tara ni afatule ni asale ni maram sale de abena sa angan jiga la mai sai promise ko no fosa atara furu no e kun mado kula dala ko mo shi mataki ni pora no yire budo mo tara shude segina no me ai ma e kun mado no mo tara ko beke manamna ko beke mama ina na Nene muso tale de nene muso ai ma tena ble ma juya ke wari gena wallahi abena no mare me andi ndere kama kaniti wala sanega sega libere ga boka sola ala maram no abena ne bada kalama fonde ko mona ni fone nyana akumbuta o foi ka de ta do ko ni be bala ni maram isi le libaro so ma Madam Sarah, never know Madam Sarah. Ai ni so ni tele abe follow ne dena wa abe follow ne dena abena follow ne dena ima pasa Allah banda ande ko mala ni fone nyana wallahi marabu ko teta ala le de sala ma ils brillent comme des étoiles dans le ciel de l'avenir. Tout semblait leur faire miroir. Ils ont surmonté les tempêtes et les peurs. Chaque épreuve les a rendus plus forts, plus meilleurs. Aujourd'hui, leur rêve prend vie sous les étoiles. Une fille, un rayon de soleil, un bonheur sans voile. Leur cœur chante, pleine de joie et de rire. Dans cette nouvelle œil, ils bâtissent leur désir. Yaousou et Maria, une force unité. Leur amour brille, rien ne peut les séparer. Avec leur vie, ils brillent comme des étoiles dans le ciel de l'avenir. Tout semblait leur faire Gamau ya
ni cɛsiri a kɛra sababu ye i furu kɛ n'o ye Gawusu Kulibali a labilara wagati min na ye ni fura ninnu tigɛ o sangani bɛɛ la i furukɛ labilara ka Mariam lajarabiliba fila de b'i ɲɛ i bɛna t'o sɔrɔ i ɲɛ lajarabili fɔlɔ i bɛna taa sɔrɔ i furukɛ Gawusu Kulibali musokura furuko o de b'i ɲɛ a bɛna musokura ta foyi tɛ se k'o bali jɔn bɛɛ n'a da kan Gawusu Kulibali a bɛna musokura ta Mariam kana kasi jɔn bɛ k'i da kan de ye kibaru filanan n t'o f'i ɲɛna n'i taara i yɛrɛ na o dɔn nka i ni bara i ni cɛsiri i ni danbe Mariam i furukɛ a bɛna musokura ta kana kasi taga wa i taatɔ min filɛ nin ye ni lajarabili fila ninnu b'i ɲɛ i furukɛ a bɛna musokura ta lajarabili filanan i ka o dɔn wallahi fana kun y'a fɔ ne ɲɛna ko musɔrɔni bɛ musɔrɔ fila de ta ko kelen de b'o biri n kunkolo la kelen de ko m'o siri n cɛ la ko ni ne ye kuma fɔ Namori k'a b'a bɔ a tɛ se k'a b'o la n y'a kɛ ten fana y'a fɔ n ye tuguni wallahi n y'a kɛ ten tɔ ni ne ko Namori ka da yɔrɔ ma a bɛ da ye ni ne ko k'a ka min kɛ a b'o kɛ a se t'a la sa parce que fana ye nin kuma fɔ ne dun ani bi cɛ ne ye fɛn kɛ wallahi a bɔra sira ma ne ye kelen dɔ in siri n cɛ la ni mina kuma fa ni y'a siri n cɛ la dɔrɔn ka kuma fɔ Namori a se ka ban fana y'a kɔnɔjɛ ni ko in na koyi i jɔ komi sisan y'a fɔ y'a sɔnna n ka kuma ma ne ka muso de yɛrɛ changer a bantalo me ni chance sisan ka kelen dɔ komi o mɛnna kunkolo la dɔɔni b'o fana changer ka ni dɔ in siri dugumana na Namori se ka ban kɛcogo t'a la fana k'a fɔ i k'a k'a kɛcogo la n'i y'a fɔ a cogo la Namori ban fosi t'a la a bɛ sɔn bantogo foyi t'a la a bɛ bɔ la cogo di bon ma c'est bon comme il ko nga kasi dabila i ma ko a bɛ me tan ko t'i ko k'i yɛrɛ lafiya a bɛ na an k'a di Ala ma Ala doni man girin a bɛ na a tɛ na sa a bɛ na mɔgɔ si ma taa nɔ k'i ni a bɛ na sa Mariam nalen tɛ nin tɛ Mariam nalen ya alhamdulillah a barika la Ala ni cɛ Mariam n'i y'a sigi n'i y'a fa ye bantogo t'a la n ka taa n ka sugu taga la sisan n ka taa n ka na san sugu m'a fɔ ne ɲɛna ko Gɛsu ka yɔrɔ bɛ ne yanni n ka taa na san n tɛ taa bɔ Gɛsu la sigi ne bɛ fɛ ka taa Gɛsu fɛ yen nɔ dɛ n yɛrɛ kun ko kari jumɛn est-ce que o kun b'a fɔ ko n'i tɛmɛna kari fɔlɔ ka pharmacie yɔrɔ la ko Gɛsu ka yɔrɔ bɛ yen nɔ kari fɔlɔ filanan i b'i fari gosi fɛ pharmacie min bɛ yen k'a ka dabɔ ka se pharmacie min i jɔ n ka taa yen fɔlɔ ni bɔra Gɛsu fɛ n bɛ sɔrɔ ka taa na san n bɛ taa yen fɔlɔ n bɛ taa ɲɛ d'a kan sɔrɔ ka taa n ka na san yɔrɔ la Fanta
Fanta. Mana bakal cuma mune be. Fanta. Ini dia. Mune kira tanto. Kenapa lama aku? Gogloni. Mama. Mama. Fanta. Gogloni. Mama mau mana nak? Allah. Fanta mu kira. Nyabu. Allah boy. Fanta, ande ni confone ke dosa. Uramso. Uramso. Nah. Gausu. Ni kira